bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do o de la sama mone ma fen fara ka wari cili musaka ka wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi ko ni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta
Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la, a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, taxibolila don. K'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la, nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma minnu bɛ Mali kɔnɔ. Maa minnu bɛ yen n'olu sɔgɔlen don an na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ka kɛ n'aw ka waati cogo ye. Bi ye Araba ye, Octobre kalo tile 29 san 2025. Sɔgɔmada in na
amna na anda do kuma munu na o ye taji ko kuma ye fala ye kulukorokaw fe ko taji be station dɔ kɔnɔ Fugadugu olu ko k'u t'a feere Kulukoro DNCC bolofara min bɛ olu taara yen datugu taji ko gɛlɛya min b'a kɔnɔ bi Bamakɔ a degun an n'an da don o la min ye lasigidenw ka sigili ko an ka jamana kɔnɔ yan Ablaye Diop lasigiden minnu kan ka na an fɛ yan n'u sigiyɔrɔ bɛnnen tɛ Bamakɔ ma ale olu ka sɛbɛnw olu minɛ u bolo seko ni dɔnko baaraw bɛ sen na n'o ye ɲinansan ye baro sigi dɔ kɛra min ye Famara Berete ale tun bɛ o kɛnɛ kan kɔkan kiwariyaw o bɛ taa n'an ye Camerounkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi wulikajɔ barika bonyanen dɔ ye Côte d'Ivoirekaw fɛ min ye Laurent Gbagbo furumuso kɔrɔ ye ni ale yɛrɛ tun ye kalatako la jaabi a ye hakilina di o kan ni Ala sɔnna a ma fana min ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna kiwariya belebeleba damadɔ bɛ yen ka kɛɲɛ ni wulikajɔw ye min ye gaca mɔgɔw ye olu fana ye baara minnu kɛ an na tila k'o fana yira aw la faamuyali ko ɲuman bɛ se k'o sɔrɔ bi sɔgɔmada in na kibaruyaw la cogo min na nin ye an donkan ye. Ala ye ko muɲu de bɛ si bɔ sɛkili la maa sabalilen maa muɲunen maa min bɛ ko kun dan bɛ a ka kow la fala ye nin waati in na gouvernement ale bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan min ye taji ko a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di nka jɔn ko Ala n'i bɔra Bamakɔ kɔnɔ bi fala ye i bɛ masaya segin Ala ma fɛn saba bɛ yen bi o kɛlen don ka taji sɔrɔli gɛlɛya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ ka na k'olu bɛ taji ta ka taa feere olu minnu kɛlen don k'o siraw sigi sen kan n'u ka minɛnw ye o taa ni ka segin no o maa minnu bɛ kudayi station kɔnɔna na o kɛlen don ka taji ko gɛlɛya a filanan ye maa jumɛnw ye minnu yɛrɛ tɛ fɛ foyi ka ɲɛnabɔ u bɛna k'a bɛɛ ɲagami wa u tɛ taji ta u b'u fereke maaw la tuma caman o fana bɛ ko in na fala y'a sabanan min ka jugu n'a bɛɛ ye n'o yɛrɛ ye kumasuli ko ye bi an ka jamana ma o y'an ka wolomasiri tabaa dɔw ye fala ye olu kɛra jagokɛlaw ye anw ka tajiko gɛlɛya kan olu ma miiri ka taasi k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na maliyɛnw ye ko in muɲu de a daminɛ fala ye finitigi tun mana na u b'a fɔ k'i ka taji ta finitigi tun mana kɛ cogo cogo mɔgɔw tun b'a fɔ ko awɔ an ka wolomasiri tabaw don nka fala tɔ bɛ ka laban mun na bi dugudenw bɛ ka finitigiw gɛn de o bɛ taa wolo ko min na o cɛ man ɲi fala n'i y'an ka station kɔnɔnaw ta k'u lajɛ bi maa dɔw kɛra ŋana ye yen su t'u ban tile t'u ban u bɛ si station ninnu kɔnɔ kudayi u tɛ taa ci wɛrɛ foyi la sira minnu bɛ yen n'olu jɔra ko maaw ka o ta yaasa u ka se k'u jɔ ɲɔgɔn kɔfɛ olu b'o to yen pewu k'u yɛrɛ ta sigi sen kan u ni station tigi dɔw bɛnnen don a ka fala ye u ni pɔmpisi dɔw bɛnnen don a kan o degun barika ka bon kosɛbɛ baara in na wa se fana tɛ pɔmpisiw yɛrɛ fala ye se foyi t'u ye sabula olu yɛrɛ lakanalen tɛ nin fɛn damantan ninnu de kɛlen don bi ka taji sɔrɔli gɛlɛya Bamakɔ kɔnɔna na kɛrɛkɛtɛ tɛ maa tɛ yen k'i bɔra i taara ko ɛri 2, 3, 4 jɔli k'i ye taji sɔrɔ maa maa y'a sɔrɔ ɛri 8 walima tile 5 kara k'a daminɛ sɔgɔma fo fitiri n'Ala ma farati yɛrɛ fana a bɛ se ka bɛn tuma dɔ la station tigiw ka datuguli ma fala e tɛ foyi sɔrɔ anw y'a fɔ ɲɛmaaw ɲɛna fala ye bi ko tɛ n k'u ka bɔ tiɲɛ don u bɛ biro kɔnɔ réunion minnu na nka fɛn min bɛ kɛnɛ kan u tɛ se k'o dɔn k'u to biro kɔnɔ dɛ sariya yɛrɛ min sigilen don an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka baaraw kɛ taabolo min fɛ o lakana kan ka sinsin maa minnu fɛ n'o ye wolomasiri tabaw ye bi fala ye olu yɛrɛ de kɛra ko in yɛrɛ ɲagami b'a ye fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ baden o bɛ olu de nɔfɛ maaw dusuma kasalen don wa o de kɛlen don bi station kɔnɔna maa si tɛ se ka taji sɔrɔ i sago la
fala ye n'i ye taji tayɔrɔw lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ pɔmpisiw b'u seko damayira bɛɛ la nka u ka se a kɛlen no sanjikɔrɔ wɔsi ye sabula finitigiw n'u olu dɔw bɛ yen bi u tɛ tamaki u tɛ miiri u tɛ taasi u t'a dɔn k'a fɔ k'u yɛrɛ ɲɔgɔnna dɔw de taara u yɛrɛ ni di yaasa ka se ka na ni nin taji ye a n'an ka sofɛriba dɔw fala ye olu bɛna ta ka jago de sigi o kan ka tɔnɔ ɲini o kan a maloya t'u la a tamakiya t'u la u tɛ miiri k'a dɔn k'a fɔ u bɛ k'a kɛ jamanaden minnu na u bɛ ka tɔw bɛɛ lajɛlen kuma soli k'u tɔgɔ tiɲɛ fala ye nin damandan o de bɛ yen bi o la sa fala ye waleya minnu filɛ nin ye nin y'a ye bamakɔ kɔnɔna yan denmisɛnninw wulilen do k'u jɔ nin y'a ye maa minnu bɛ se ko la olu dɔw wulilen do k'u jɔ nin y'a ye fɛn minnu sigira sen kan yaasa baara ka se ka kɛ station na olu bɛ se k'u jɔ fala ye fɛn kelen fana bɛ yen n'u m'a lajɛ k'o fana sigi sen kelen kan bidɔnbatigi ninnu yamaruya jumɛn de bɛ yen sɛbɛn bɛ ta min a bɛ sɔrɔ cogo di i taara station na bidɔn fana ka haran b'a d'a ma fala ye gouvernement ko ko a tɛ kɛ bidɔn kɔnɔ a tilara k'a fɔ ko ka papier di ko ka mɔgɔw yamaruya o yamaruya sɛbɛn bɛ ta cogo di bidɔn ko in bɛ cogo di bi o fana y'a degun ye fala ye yaasa nin ko in ka se ka ɲɛnabɔ anw bɛ min fɔ gouvernement ye taji feere yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen u ka finitigiw bila u ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la koori fala ye maa si kana don pɔmpisiw ka baarakɛyɔrɔ ani fɛnw cɛ n'a sɔrɔ i tɛ aran na aran minnu jɔlen polisiw fana kana taa tuguni ka taa mɔgɔw sugandi k'u bɛ olu latɛmɛ ka dɔw to fɛn fɛn tɛ aran na u k'olu bɛɛ bɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen station yɛrɛ kuru kɔnɔna yɛrɛ la fala ye i n'a fɔ nin ja in filɛ cogo min na nin ye nin bɛɛ kan ka bɔ yen pewu ka dancɛ de sigi ka sɔrɔdasiw jɔ maa minnu bɛ na olu ka se ka ta fala ye filanan ye min ye bɛɛ b'a dɔn mali kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ mali ko kalama kosɛbɛ finitigi i kɛra polisi ye o i kɛra gardi ye o i kɛra gendarme ye o n'i kan ka taa baara fɛn fɛn la sɔgɔma i bɛ taa u ka gardi kan de kɔnɔ fɔlɔ sɔgɔmada joona fɛ ka t'i yira ye i bɛ taa polisi kan de kɔnɔ mun b'u bali ka taji di olu ma ye fala ye u bɛ se k'o sigi sen kan regroupement air fɛn fɛn kan ka déployer u bɛɛ ka taa ye commissariat fana parce que surɔ n y'a ye mɔgɔw ye commissariat dɔ mobili fila gɛn ne yɛrɛ jɔlen ɲɛna fala ye k'u ka taa ka bɔ yen ko taji tɛ d'u ma o fɛɛrɛ ye min ye olu fana u ka taji di yɔrɔ dɔ di olu ma véhicule de patrouille ninnu u ka taji yɔrɔ dɔ d'u ma finitigi o finitigi fana fala ye n'i b'i senna ten i k'i ka tenni bɔ i k'i yɛrɛ kɛ civil k'i jɔ aran na ɲɛmaaw ye maa minnu bila baara la u yɛrɛ k'u lakɔlɔsi nka fala ye nin si tɛ ɲɛ e ye minisiri ye min bɛ lakana kunna e ma bɔ ka taa kɛnɛ lajɛ e ye minisiri ye min bɛ mobili ko kunna e ma bɔ ka taa kɛnɛ lajɛ e ye minisiri ye min bɛ jago ko kunna e ma bɔ ka taa kɛnɛ lajɛ e bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ mɔgɔw ka degun na i bɛ se ka mun hakili jagabɔ kɛ i n'i ka conseil i n'i ka secrétaire généraux i n'i ka chef de cabinet i n'i ka spécialistes i n'i ka directeurs aw bɛ fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ n'aw ma bɔ ka taa mɔgɔw lajɛ kɛnɛ kan k'o sigi sen kan k'o kɛ ka ɲɛ tiɲɛ don aw bɛ ka baara kɛ bureau kɔnɔ aw bɛ ka décision ta nka lawaleyali kɛnɛ kan jɔn de bɛ taa lajɛ nin bɛ ka kɛ wa o don ko douane directeur ka décision bɔra ka d'a ma a yɛrɛ y'i kari baara ka fala ye n'i y'a mɛn i bɛ fɛn kɛ i ka na mais bi station joli bɛ bamakɔ kɔnɔ ko finitigi ɲɛmɔgɔw bɔra ou bien hali polisi directeur bɔra ka taga a lajɛ ou bien gendarmerie directeur taara a yɔrɔ dɔw lajɛ i ma taa minisiri ma e bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ cogo di mɔgɔw ka degun na i ma gɛrɛ u la i m'u lajɛ i t'a dɔn a ko bɛ cogo min station foyi tɛ yen bi ko pompiste bɛ se k'i munumunu ka station di mɔgɔw ma fo k'a kɛ mɔgɔ dɔw kungo la ko est-ce que taji yɛrɛ bɛ yen o sigana de bɛ mɔgɔw la bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dɔw bɛ station na fala ye su t'u bɔ yen tile t'u bɔ yen olu bɛ don o don u n'u ka moto u n'u ka mobiliw i nana kuma o kuma i b'olu sɔrɔ olu ta kɛra station ye wa ni jago tɛ mun b'olu se yen o bɛɛ de kan ka bɔ yen pewu ka station yɛrɛ kɔnɔna fura k'a ban ka barrière jɔ ni maa min tɛ aran na i tɛ don i bɛ don yan fɛ i bɛ taa bɔ yan fɛla fɛ finitigiw kɔni ta ne ka solution ye min ye regroupement bɛ kɛ sɔgɔma bɛɛ fɛ regroupement kɛyɔrɔ u k'u ka taji d'u ma ye minnu ye mobiliw ye n'u bɛ brigade kɔnɔna na n'u bɛ commissariat kɔnɔna na u ka fɛɛrɛ tigɛ u bɛ t'u ka taji ta yɔrɔ min na ka di u ma k'u ka dotation d'u ma n'o tɛ ne ɲɛ bɛ min na kunun sɔrɔ polisi mobili minnu gɛnna ne ɲɛna fala ye ani gendarmerie min gɛnna kunun ko tilegan fɛ a ɲɔgɔnnaw a man ɲi
wa an bɛ nin bɛɛ la an kan k'a dɔn k'a fɔ k'an ka jamana bɛ sira min kan bi n'an b'a dɔn degun min bɛ yen n'an b'a dɔn ko min b'an kun kan taji ta in an b'a kɛ k'a sɔrɔ mankan tɛ taji min bɛna don bamakɔ kɔnɔ bi min donna bamakɔ kɔnɔ fala ye sitɛrini 200 i b'a dɔn ko sitɛrini 200 sitɛrini 250 o de kan ka di mali bɛɛ ma kalo o kalo litiri 1,000,000 11 n'o o nana di bamakɔ ma ko o bɛ ka kɛ i ko to binna nugu la an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka bɔ dɛ u ka taa kɛnɛ kan u ka taa fɛɛrɛw ɲini ni kɔni anw ye min ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la fo ka siga n'i ye bamakɔ siraw minɛ bi f'i ja bɛ tigɛ fala ye mɔbili minnu bɛ bɔ ka taa an ka dugu la ka taa malo ta ka na a bɛɛ jɔlen mɔbili minnu bɛ yen n'u bɛ taa pɔminɛtɛriw ni woso ni fɛnw ta u bɛɛ jɔlen karosɛriw bɛɛ jɔlen bɛnniw ni fɛnw a bɛɛ de jɔlen don u tɛ se ka station ta essence ta mun na parce que mɔgɔ dɔw kɛlen don ka t'u station minɛ k'a k'u ta ye k'u sago k'a la ka finitigiw fana ka ko fara o kan tuguni a n'a bidɔnbatigi ninnu ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka décision ta cogo di ka tila ka mɔgɔw ye k'u b'o sɔsɔ mais ni yɛrɛ tɛ yen station 10 ta bi i tɛ finitigiw ye 2 la o baara tɛ se ka kɛ ka ɲɛ n'a ye décision ta a bɛ wuli k'a laɲini de don o don mɔgɔ dɔ b'i wele k'a fɔ polisiw filɛ an ni sɔrɔdasiw bɛ ɲɔgɔn na yan ala ye diɲɛ don o don da a message baden bɛ n kun walayi a bɛɛ u nana u banna ou bien station dɔw fana bɛ yen ni jama cayar'u ma n'olu ja wulila olu b'a fɔ k'olu t'a di yɛrɛ siɲɛ kelen ko parce que an ka yɔrɔ kana na taa jeni tiɲɛ don parce que dɔw bɛ jama na olu fana tɛ fɛ foyi ka kɛ ka ɲɛ fala e bɛ se k'a faamuya cogo di bamakɔ kɔnɔ yan essence 20 litres budɔn 18,000 nka ne ma jigin walayi ne ma jigin a feerelikɛlaw la fala ye ne jiginna mɔgɔ minnu b'o san de fɛn min ye 7,100 ye ni e taar'o sa 18,000 i fana bɛ ka taa fɛn wɛrɛ kɛ na a ye a budɔn kɔnɔ feereli minnu fana bɛ sen na dugu ni kare kɔnɔna na fana o ka ca ni ba n'a si ye e tɛ essence sɔrɔ station na fala ye u bɛ taa ni e ye mɔgɔ de ka so u bɛ taa ne ye dugu kɔfɛ de u bɛ taa ne ye yɔrɔ dɔ de la ka t'o yira e la k'e ka taji san ye o tuma o taji bɔra min komi ni e ye mɔgɔ fili ta da la nin ye station papier t'a la licence t'a la foyi t'a la u nana taji jigin sitɛrini ɲɛ kelen k'i mɔgɔw bɔra ko a kana feere parce que olu y'a jira k'a fɔ a bɛ k'olu ka lakana bali u ma jɛ ni a ye fo sisan ɲɛmaa ma taa ka t'i da dɔ la u yɛrɛ de i se ta k'a ko sɛgɛsɛgɛ kunun ko fala ye DNCC bolofara min bɛ kulukorokaw fɛ yen u ko wulikajɔw senfɛ ko kulukoro yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko fugadugukaw ko taji bɛ a station dɔ kɔnɔ station in tigi k'a y'a datugu ko a tɛ taasi feere fala ye taji b'a kun direction fana taara ka taa papier kɛ k'ale yɛrɛ ka yɔrɔ datugu nin kɛra kulukoro direction régionale min bɛ kulukoro n'o ye DNCC bolofara min bɛ kulukoro olu ye nin kɛ fugadugukaw fɛ yen kunun ko k'a jira k'a fɔ ko min ye stock b'a bolo a bannen don ka taji feere maaw ma wa hali kunun ko bamakɔ yan ɲarela station dɔ fana y'a kɛ fala ye k'a t'a feere mɔgɔw bɛ depuis fajiri fo lansara k'a t'a feere bon e ni ala cɛ e b'i to i ka bureau kɔnɔ k'o ye cogo di e tɛ bɔ e bɛ fɛɛrɛw sigi CNC denmisɛnninw de bɛ ka munumunu salon ni fɛnw kɛ sinon faama jumɛn bɔra ka taa ko lajɛ foyi nin ye bamakɔ yɛrɛ ye aw ma to la aw ma togodaw taw mana daminɛ an b'a kɛ cogo di wa nin bɛɛ la fala ye kabi octobre kalo tile 2 Moti essence tɛ ka ye Segu kɔni jɔra de Segu jɔra pewu depuis Segukaw bɛ kuma f'u yɛrɛ ye kuma dabila san bi ten Kucala bi ten wa Kucala ta fana hali ka bɔ fana o fana bɛ ka gɛlɛya olu ma sisan fala ye donc n'a nana n'a ye bamakɔ yan u k'u hakili to togodaw fana na premier ministre i bɛ baara la i bɛ ka caman kɛ a bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ a bɛ ka sariyaw ta a lawaleyali a ye mɔgɔw bɔ u ka na kɛnɛ kan u ka n'a lajɛ u ka n'u ɲɛ jɔ mɔgɔw ɲɛna hali ni finitigi minnu filɛ ni fala ye u ko k'u bɛna finitigi minnu labɔ ni maa ma kɛ k'olu lakɔlɔsi o baara bɛ o ɲɛ n'o ɲuman bɛ dɔn cogo di e ko k'an k'a kɛ tan an ko ahan an y'a mɛn an dara an da yiriw kɔrɔ k'an da ka suma ka jibaw min mɔgɔw nana fɔ na vraiment aw bi yan c'est bien a banna an kan ka min kɛ n'an ɲinɛn'o kɔ dun fo a ka lakɔlɔsi Mali baara fan bɛɛ gɛlɛya ye min ye minnu décision min bɛ ta olu ka ɲi nka a lawaleyatɔ dɛ
o de ye baara ye sɔgɔmada na nin an ka cadeau ye ka di Ablaye Mayiga ma parce que Tajiko in a commission t'ale de fɛ yen nin ye ne ka cadeau ye Fala ye n terikɛ don sa nka a ka a lajɛ hali n'ale yɛrɛ premier ministre tɛ se ka jigin a ka Dawudu bila a ka jigin carré kɔnɔnaw la a ka Madina bila a ka jigin carré kɔnɔnaw la a ka Musa Galabu bila Musa Galabu yɛrɛ mɔgɔ min yɛrɛ tɔgɔ ye Musa Galabu e bɛ se ka to bureau kɔnɔ cogo u ka bɔ Fala ye u ka na kɛnɛ kan yan an bɛ procureur fo Fala ye n'o ye Amadou Balobo Gindo ye i b'a dɔn n'i ka kiiri bɛ yen ni kiiri b'i kun ka tribunal la Fala ye fɛn bɛɛ da ka dilan k'a fɔ ko ma se ka na nka ale ye min kɛ a ye sɔnɔgɔya kɛ mɔgɔw ye an bɛ procureur fo kosɛbɛ maa ma se ka na u ye faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ taji de tɛ yen u ma ban dɛ mɛ taji de tɛ yen an bɛ procureur fo la n'Ala sɔnna a ma sini a ye laseli ɲɛfɔli dɔw kɛ an b'a ko tɔw ɲɛfɔ parce que dossier baw de bɛ ale fana ka yɔrɔ la fɛn bɛɛ bɛ kɛ duguma tribunal ninnu na u bɛ yɛlɛma sisan ne ni e bɛ ɲɔgɔn na sisan u y'an ka kiiri tigɛ ne ko n ko ma jɛnɛ i bɛ taa n'ale de fɛ yen bon olu dossier baw bɛ ani jamana fana taw kɛlɛmanbaw donc i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ a fɔ n ka kiiri ka tigɛ joona donc ale y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw tɛ se ka na Tajiko hali magistrat dɔw yɛrɛ ma se ka na Tajiko la donc a y'o sɔn nɔgɔya kɛ an b'a fo o ye hakilimaya ba de ye wa tribunal fana kan k'o faamu nin wagati na Fala ye parce que ne yɛrɛ n terikɛ avocat dɔ bɛ a ye n wele kunu a ko n ma ko tiɲɛ na a tun bɛ dossier dɔ kan ale yɛrɛ ma se ka taa a kiiri jaabi kɛ yɔrɔ la ka sababuya kɛ Tajiko ye k'a sɔrɔ dossier girimanba de kun don a b'a bolo a ko kuma ka ca kosɛbɛ mais a ko ko a ma se ka taa ko bɔn ko kɔni ko bɛ kɛ magistrat sago ye donc an bɛ Balobo fo k'a Gindo o hakilina ɲuman in o sɔrɔla Fala ye nin y'an ka cadeau ye ka di an terikɛ général de division Ablaye Mayiga ma k'a k'a ka ministre bila u ka jigin carré kɔnɔ Fala ye u bɛ ka fɛn o fɛn fɔ u kana lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka waleya wa an y'an ka nin fantan fɛrɛ ni minnu fɔ nin ye ta Fala ye olu bɛ se ka fɛn ye min ka bon n'anw ta ye o parce que jamana b'olu de bolo olu de b'a dɔn jamana bɛ se ka fɛn minnu kɛ nka bi ni fɛn ma sigi sen kan Fala ye taji mun nana mɔgɔw bɛ siga k'a fɔ ko taji tɛ yen dɛ a sigana bɛ don mɔgɔw la wa n'u ma farati fana ŋanamu-ŋanamukɛlaw ni namaratɔw b'a bɛɛ san k'a ban ka mɔgɔw jɔlen to aran na ka taa n'a ye u ka so o dun de ka jugu an ɲɛ bɛ o de la o de bɛ ka kɛ wa sabanan ye min ye Fala ye balotalaw sumantalaw da dumunifɛn tabagaw minnu bɛ baara kɛ an ye minnu bɛ taa fɛnw ta ka bɔ jamana kɔnɔna na ka na a camion tilancɛ bɛɛ jɔlen don u k'u hakili to o yɔrɔ fana na voilà nin y'an ka cadeau ye général ta ye nin ye sɔgɔmada in na a n'a ka primature baarakɛlaw k'an b'u bɛɛ fo u k'a lajɛ u ka bɔ u ka na kɛnɛ kan u ka tiɲɛ lajɛ u ka baara lajɛ u ka falen don kow la discours ni sɛbɛnni ninnu ye tiɲɛ ye nka u ka na kɛnɛ kan Festival Grillade de Volaille ne nin y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw duguduguw fo ka taa se kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin tako fɔlɔ in a bɛ daminɛ nɔvɛmburu kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan Monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye Fala ye
Amta premier ministre ka barakɛyɔrɔ la laadala sisan ka kɛ ni waati gɛlɛya in ye jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ waati gɛlɛya ko ɲɛnabɔ ale a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ kunun ko nin kalo in tile 28 ko ɲɛmaya tun bɛ premier ministre bolo général de division Ablaye Mayiga Fala ye min ye kuma tun bɛ ka tali kɛ min na kosɛbɛ o ye laɲini minnu kɛra yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na taji ale dili la cogo min na u y'a yira sa ko u nisɔndiyara Fala ye gouvernement a n'a dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ ka nin baara in kɛ ko baara kunfɔlɔ minnu fɔra ko a kɛcogo ko olu ɲɛna min ye malidenw ko k'u fo juraw k'olu fo min ye chauffeur ye ani woromasiri tabaw ko k'u bɛɛ lajɛlen fo ka taji ta ka bɔ Kajana ka na yan Fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen de y'u fasa fili kaki ka na ni citerne 200 in ye u ka se ka don Bamakɔ k'a sɔrɔ foyi ma a sɔrɔ hɛrɛ ani baden na premier ministre ko fana min ye jɛkulu maaw ye ko fana ko waleya min sigira sen kan yaasa sotaramaw kɔrɔbiyariw taxiw ani bisiw ani minnu bɛ yen n'olu bɛ doniw ta Bamakɔ kɔnɔna ni katakataniw olu fana ka se k'u ka taji sɔrɔ k'o fɛɛrɛ min sigira sen kan k'o fana ɲɛna k'u bɛna n'a lakurakuraya k'a sigi sen kan ko kura ka se ka dɔ wɛrɛ fara a station ka Fala ye nin bɛɛ kɛkun ye sa jama fanba o bɛ se k'a ka taa ni ka segin kɛ cogo min na baaraw olu kana jɔ Bamakɔ ale kɔnɔna na premier ministre ko sa ko a kɔni bɛ min ɲini u fɛ o ye halisa k'u hakili to ambulance ni kɔrɔbiyariw la sabula olu ka ko ka gɛlɛn kosɛbɛ nin waati laban in na Fala ye suko olu gɛlɛyara maa caman bolo ka sababuya kɛ tajiko ye premier ministre a y'a yira fana k'a fɔ ko taji tiɲɛ don an bɛ k'a di Bamakɔkaw ma ko nka k'u hakili to a la k'a fɔ ko Segu Moti ni Kucala ko k'o fɛɛrɛw sigi joona yaasa olu ka tajiw bɛ se ka taa d'u ma cogo min na min ye baara tɔ kɛra cogo min na a ka se ka sigi sen kan Fala ye min ye premier ministre ye ɲɔgɔn ye senfɛ a ko a dusuma kasalen don min ye a tɔɔrɔ nin ko in na Fala ye o ye k'a fɔ finitigi dɔw bɛ yen olu bɛ ka kumasulu waleyaw ta ka ɲɛsin jamanadenw ma o la sa police militaire k'u bɛna na ale bila kɛnɛ kan ale ka wuli ka jɔ kɛ maa o maa n'i ye finitigi ye n'i yera waleyala waleya min bɛ yen bi n'a bɛ sariya sɔsɔ ɲangini min kan ka da i kan o k'o da i kan komite mɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye taji sɔngɔ ye ko a ma yɛlɛma bi a ma yɛlɛma sini ko maa si kana maa to yen i ka taa dɔ fara sɔngɔ kan min t'a san sɔngɔ ye taji feere yɔrɔ la premier ministre ko jamanakuntigi tɔgɔ la ko a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma Fala ye min ye taji bɔla minnu b'an fɛ yan taji feerela minnu b'an fɛ a b'olu fana fo chauffeur k'olu ka tɔnw bɛɛ lajɛlen fo ale ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ sen na ka nin waati gɛlɛma in kunbɛn ko an bɛɛ lajɛlen wuli jɔlen ka to yaasa an ka laɲini ye min ye o bɛ se ka latigɛ cogo min na Fala ye gaca maaw olu ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan u yɛrɛ bɛ wolomasiri tabaw ka gun kan kosɛbɛ jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ burudaba ko k'u ta tɔgɔ ye cɛsiri dɛ Fala ye gaca ka ni misaliya in a bɛna n'a to n bɛna na fɛn dɔ fɔ gaca kɛlɛkɛcɛw a bɛɛ ye burudamɛ a bɛɛ ye kɔrɔbɔrɔ a bɛɛ ye fila marakaw ka ca la nka minnu ka avantage i b'a dɔn Fala ye u bɛ ka baara kɛ yɔrɔw la jamana yɔrɔ minnu u b'a wo cɛw dɔn ni maa min bɛ bandiya kɛ u b'a dɔn o de la an ko ɲɛmɔgɔw ma donso minnu filɛ nin ye u k'u ta u ka sigidaw la u n'u ka jɛ ka baara kɛ a tɔnɔ fɔlɔ ye mun ye Fala ye wo tɛ yen donsow ka yɔrɔ la u tɛ mun dɔn u ka sigidaw la a b'a to fana min ye gouvernement ye ale bɛ se ka bɔ fɛn caman kalama ko caman bɛ se ka bali n'i y'a ye bi gaca bɛ ka se ka nin se ninnu ni fɛn sɔrɔ u ni wolomasiri tabaw bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ Fala ye c'est que danaya dɔ de donna u ni ɲɔgɔn cɛ o danaya kelen o de kan ka sinsin donsow fana ka se ka don gouvernement ka gun kɔnɔna na baara ka se ka kɛ ka ɲɛ basigi ka na sabula ni sɔrɔdasiw ni donsow bolo di ɲɔgɔn ma a nafa fɔlɔ ye min ye Fala ye dugudenw bɛ lafiya o basigi min bɛ se ka kɛ ni ko kɛra yanni armée ka na donsow bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la donc min ye gaca ka nin misali in ye dɛ a ɲɔgɔnna kan ka boli bi an ka jamana fan caman fɛ basigi ni lafiya a bɛ se ka na cogo min na dugudenw yɛrɛ ka laɲini don ninnu ta tɔgɔ ye cɛsiri anw m'an da kɛ furalankala ye Fala ye furalankelen di yɔrɔ fura dɛ a jɛlen de bɛ wuli ka jɔ kɛ n'Ala sɔnna ma Ala k'a faamuya ko ɲuman di jamana ɲɛmaaw ma Fala ye an bɛ taa Ukraine jamana na diɲɛ seleke naani jɛkulu dɔ bɛ yen ale bɛ lakɔlɔsili de kɛ ka ɲɛsin musaka ko ma
jamana minnu bɛ n'olu bɛ kurutu wariw bɛ don u ka ko la n'o ye bamanancuwale kɛbaaw ka wariw talen k'olu bayɛlɛma n'a bɛ fɔ ma ko gafi maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bi Falaye munna halisa Ukraine tɔgɔ ma don ale ka kow la sabula min ye Ukraine ye a taara a tɛgɛ ma siɲɛ caman k'a jira k'a fɔ ko a bɛ ka dɛmɛ ta ka don banbanciwale ni ɲugawale kɛbaaw ma wolomasiri tabaw ka t'olu juguya la cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ. Falaye gafi maaw u kɔni y'a jira sa kabini san 2021 min ye Burkina ye k'o tɔgɔ bɔra a la sabula Burkinakaw ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ k'a jira k'a fɔ min ye wari kuntanw ye banbanciwale mɔgɔw ka wari tɛ d'u fɛ yen jɛlenya ni tilennenya ni laadiriya musakaw la baarali la Burkina y'o ta k'o k'a ka sinsinbere ye waleya in y'a to sa gafi maaw olu kɔni ye Burkina tɔgɔ bɔ o cɛsiri n'o timinanja min bɛ yen ni Burkina tɔgɔ bɔra a la Mali ni Niger u ma deli k'olu tɔgɔ dɔn a la sabula nin waati laban in na olu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ Burkinakaw yɛrɛ u ka jamanadenw u y'a jira k'a fɔ ko nin ye ko ɲɛnamaba ye nin b'a jira bi k'a fɔ ko jamanadenw yɛrɛ ŋunanfan ye min ye n'o ye musakako ye a bɛ ka kɛ jɛlenya ni tilennenya kan AES jamanaw bɛ k'u sinsin de ka Falaye k'a jira diɲɛmaa na k'a fɔ ko olu bɛ ka baara mun kɛ a kɛkun y'u ka dugudenw ka basigi yɛrɛma hɔrɔnyaw sinsinni jamanaw taali ɲɛ nin se minnu filɛ nin ye o de b'a to diɲɛmaaw bɛ da u la nka maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka o bɛɛ la sa Falaye Ukraine min bolo bɛ maa caman bolo Ukraine ni France bɛ ɲɔgɔn fɛ nansarala jamanaw n'o ye OTAN jamanaw ye olu bɛ ka Ukraine min kɔkɔrɔma don su ni tile ni marafaw ye munna u ka marafaw u ka drone u ka kɛlɛkɛminɛw minnu n'u yɛrɛ sɔrɔ cɛncɛnfuga jamanaw la bi Burkina Faso kaw olu y'a kuma fɔ k'a bɔgɔrɔ dɔn k'a jira k'a fɔ ko kuma ca min ye Ukraine ye a taara a tɛgɛ ma Falaye gafi maaw cɛ do san 2021 u ye Burkina tɔgɔ bɔ ko in na octobre kalo tile 24 min ye bita ye o ye k'a jira sa k'a fɔ tuma na o jɛkulu kelen ale ɲɛ tɛ Ukraine na wa Ukraine yɛrɛ da ka maaw y'a fɔ k'a jira k'a fɔ olu bɛ ka banbanciwale ɲugawale kɛbaaw dɛmɛ ka kɛ ni bingali ye o ye min ta ka ɲɛsin Mali mɔgɔw ma cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ ani gɛlɛya bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni OTAN ni maaw bɛ ɲɔgɔn na Ukraine de talen don bi k'a kɛ kɛlɛbere ye bɛɛ lajɛlen y'a ye septembre kalo tile 21 tɛmɛnen Faransiskaw ka télévision so dɔ bɛ yen min ye groupe jɛkulu min bɛ yen n'o ye fila mɔgɔw ye olu ka kumalasela n'o ye Mawuludu Ramadani ye ale nana Faransi ka télévision so dɔ sanfɛla la sa n'o ye TV5 Monde Fara k'a jira bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'olu ni Ukraine bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a ma dogo a y'a fɔ n'a da cɛmancɛ ye wa min ye Faransi ye k'u n'o bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ olu ka wulikajɔ ye min ye nka nin bɛɛ n'a ta maa si m'a ye fɔlɔ k'a fɔ ko Ukraine ɲagina min ye Ukraine ye a bɛ ka nin waleya ninnu kɛ a bɛ ka nin degun ninnu ta wa foyi tɛ ka bɔ a ko la k'a sababuya kɛ mun ye min ye nanzaraw ye Falaye olu bolo b'a kɔkɔrɔ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na n'an ka kibaruya tɔw ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Falaye bɛ taa bananbagaw fɛ yen min ye donita mobili ni maata mobili ye Falaye ko dɔ farala a sɔngɔ kan dɛ a bɔra 500 la ka na 1000 na ka bɔ Bananba ka taa Bamako ka bɔ Bamako ka na Bananba n'o y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'a ta 500 ka kɛ ni Nbelenge Sɛnbara ka delili ye k'a segira 1000 n'a nɔ na min ye mobilitigiw ye ko taji tɛ ka ye kuma tɛ a ka sɔrɔ Bananba yɛrɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen na
o kɛra no k'olu siran bi maa maa kɔni bɛ se ka mobili ta bi ka bɔ banama ka na k'u y'a la na 1000 na sabula taji ale gɛlɛyalen no fala ye kulukɔrɔkaw fɛ yen min ye maa 160 ye olu kɔni sera ka furakɛ min ye ɲɛnabana min bɛ yen n'a b'a fɔ ma ko katarati u y'olu furakɛ waleya in sa a yera k'a fɔ ko min ye maa 150 o de tun kan ka kɛ nka jama nana min kɛ u ye maa minnu sera k'o kɛ sa u sera k'olu ɲɛ furakɛ o kɛra maa 160 ye fala ye waleya in bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn hukumu kɔnɔna na baɲumankɛ tɔn bɛ n'o ye sang savɛri ye olu ye nin ko in sigi sen kan ale ni church for jesus christ olu de ye nin baara in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulukorokaw fɛ yen kulukoro fana sugunɛbana bɛ muso minnu na fala ye muso 15 u sera k'olu fana ka opereli baaraw kɛ a yira sa k'a fɔ ko ɲaanimɛ ni kɛrɛfɛdɛn hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛw sigilen no sen kan sa ka se ka mɔgɔw dɛmɛ diɲɛsirege naani ka tɔn min bɛ yen n'o bɛ musaka ko kunna n'o ye UNFPA ye ale de ye nin baara in sigi sen kan sa muso minnu bɛ yen u bɛ se k'u ka danbe n'u ka hɔrɔnyaw sɔrɔ cogo min degun min tun b'u kan n'o ye sugunɛbana ye ka se k'ale kɔni opereli baaraw kɛ muso 15 y'o garisɛgɛ sɔrɔ kulukorokaw olu fɛ yen tomiya musow faralen don ɲɔgɔn kan ye fala ye yaasa tiga ale kɔni tigɛli waati bɛna na se min ye tigabɔ ye sa musow kɔni guwa ni guwa u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko yaasa baara ka se ka teliya u ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka tila ka tiga in kɛ ka baara kɛ ka u ka tɔn tɔgɔ la k'u bɛna tigabɔ ale baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ tomiyankaw bɛɛ lajɛlen bɛnn'o kan n'ala sɔnna a ma tiga ka di maninkaw ye an n'an ka maninkakɛ bila ka taa bɔbɔw fɛ yen a ka taa o tigabɔ kɛnɛ ka fala ye an sɔngokaw fala ye an sɔngo y'a ja dɛ kuran heure 16 an sɔngokaw ko nin y'a kalo 3 ye taji ale ni kuran kɔni o b'olu fɛ yen kosɛbɛ min ye taji ye ale bɛ ka feere olu fɛ yen 170 ka taa se 180 ma o la sa min ye kuran kɔni ye heure 16 olu b'o de sɔrɔ kuran na tile o tile ko kɔni jalen no duguladenw ye sabula u ka sɔrɔ n'u ka baaraw a bɛna to olu ka sinsin hali bi k'u b'a ɲini sa ɲɛmaw fɛ fɛɛrɛ min dabali min tigɛlen no ni wolomasiri tɔgɔ bɛ taa taji tali min kɛ Niger ka na ko k'o sinsin hali bi fala ye ko daduman ka fisa ni juru ye k'olu kɔni bɛ nin fɛ tan yaasa u ka baaraw bɛ se ka sinsin cogo min i b'an sɔngo tɔgɔ dɔn wa jɛgɛ faaba c'est la capitale du poisson n'i y'a mɛn ko jɛgɛ bɛ Gawo dɔrɔn an sɔngo don ale ye capitale du poisson de ye fala ye dɔgɔtɔrɔmuso min dɔgɔtɔrɔcɛ min ni muso dɔ kun bilara ɲɔgɔn na n'a kiiri tun bɛ yen ni muso in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Eugénie Yvonne Diallo ale ni dɔgɔtɔrɔkɛ min tun bɛ ɲɔgɔn na sa o ye docteur Amadou Jara ye Amadou Jara min ye dɔgɔtɔrɔw ka tɔn maaw u ko k'ale de ja taara ta a ka baarakɛyɔrɔ la sigida ale kɔnɔna sigida 4nan dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na fala ye o la sa u wulila ka taa n'u ta ye bɔgɔ jeninen kan koyi min ye cybercriminalité ale tun ye kiiri kɛ kununko kiiri jaabi bɔra min ye madame Diallo ye ko ale kɔni sigana bɛ d'a ma a bɛ san 1 kaso kɛ avec sursis n'o ye a kɔni tɛ taa bila kaso la sefa wari 1,000,000 a k'o sara Amadu ye dɔgɔtɔrɔ u ka kiiri jaabi la fana fala ye u y'a ɲini Yvonne fɛ ko a ka min ye kumakan min filɛ nin n'o ye kiiri jaabi ye a k'o bila a ka TikTok kan n'a m'a bila a ka tile o tile mana tɛmɛ k'a sɔrɔ a m'a bila a kan a bɛ 100,000 sara o kɔrɔ ko délibéré min bɔra kununko o bɛ nin ko in kan maître Zana Jara ale de tun bɛ ka dɔgɔtɔrɔkɔ ale solomani don i kan ka maître Zana Jara dɔn a dɔnnen don kosɛbɛ parce que an ka petipetinin don ale tun bɛ ka dɔgɔtɔrɔkɛ docteur ale senkɔrɔma don nin ko in na seko ni dɔnko olu ye barosigi kɛ barosigi min bɛ tali kɛ sa min y'an ka marabolo kɔnɔna na seko ni dɔnko bɛ se ka kɛ yiriwali baara ye cogo min Bamakɔ CICB kɔnɔna u b'a fɔ yɔrɔ ma ko salle de banque kununko nin kalo in tile 28 o kɔlɔkuba in o taara sigi n'o ye barosigiba in ye a kɛ kun ye min ye sa min ye marabolow ka fɛɛrɛ min bɛ sigi sen kan n'o ka yiriwali baaraw ye u ka se ka seko ni dɔnko jɔyɔrɔ bila a kɔnɔna na ko daminɛna sa maa min tun bɛ minisiri Mamu Dafe tɔgɔ la o ye Mamadu n'u b'a wele ko Kɔnɔbuna Jara ye ale ye minisiriso secrétaire général ye n'o ye seko ni dɔnko minisiriso ye maa mafalen caman nana ka kɛ ni marabolotigiw ye ale ni cabinet minisiriso yɛrɛ maaw yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin ko in na sa Nfamara Berete ale tun bɛ yen
an ka jamana kɔnɔ sigidaw bɛɛ n'u ka tabiya kɛrɛnkɛrɛnnen don. An ka sigidaw ni marabondaw ɲɛnamaya kɛcogo de bɛ an seko n'an dɔnko yira. O de la an ka sigidaw ɲɛta baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ tɔn min kan ka sigi kosɛbɛ seko ni dɔnko kan. Walasa ka o laɲini sabati, an ka jamana seko ni dɔnko minisiriso ye kɛnɛba hakilina ta ko colloque de Bamako. Kɛnɛ mun ye sigida ɲɛmaaw caman fara ɲɔgɔn kan yaasa hakili falenfalenw ka kɛ ka bɛnkanw sɔrɔ sigida ɲɛta hakilinaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ peresɛki hakili ka to kosɛbɛ seko ni dɔnko la ka sabu kɛ a nafa ye. Anw ye nin ko in labɛn ka da jamanakuntigi yɛrɛ ka hakilinaw de kan. Jamanakuntigi ye ɲinɛ san kɛ culture san ye n'o ye seko ni dɔnko ye. Donc a ko bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa a ko la parce que ale yɛrɛ ka jateminɛ na culture de y'an ta ye, o de bɛ se k'an bɔ nɔgɔ la. Donc mara minnu bɛ yen n'olu jamana ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya n b'a fɔ ten a bɛ faamu olu de bɛ u ka baarabolobaw ta sisan u yɛrɛ ye. Donc anw ka jateminɛ la culture kɔnɔ an nana ye n'o ye collectivités ye u bi baara tɔ ninnu bɛɛ ta ba la n'o ye kɛnɛya ye n'o ye kalanko ye. C'est vrai olu ye kobaw ye mais culture fana ye fɛn ye fɛn min n'an man ka bila kɔfɛ. Bon an y'a laɲini de sisan parce que mara baara tɛ se ka kɛ ni baarakɛminɛn dɔw tɛ jamana yɛrɛ dɔw yamaruya o dɔ tɔgɔ ye ko PDCAQ o dɔ tɔgɔ ye ko budget annuel. Fɛn o fɛn ma don o kɔnɔ mara ninnu tɛ se k'o baara boloda. Donc baara in kun de ye an bɛna tile kelen miiri de kɛ cogo di culture bɛ se ka ta ba la collectivités fɛ cogo min na u ka don u ka o baaraminɛn ninnu kɔnɔ. I b'a ye k'i b'a mɛn a bɛ gɛlɛya i b'a mɛn ko collectivité y'a ka wari don musée la musée y'an ka fɛn kɔrɔ mara yɔrɔ de ye. I b'a mɛn ko collectivité y'a ka wari don a tɔgɔ di salle de spectacle la. Salle de spectacle de an bɛ taa an ka laadako n'an ka seko ni dɔnko an bɛ t'o wakubaya ye de an bɛ t'o yira o kɛnɛw de kan. Bon n'a fɔra k'o kɛnɛw ti jɔ o kɛnɛw dun ye kalan kɛnɛw de ye o kɛnɛw ye kalan kɛnɛw de ye an ka taabolo la an dun ka taabolo min a fɔra bɛɛ jɛn'a ma k'a man ka bila. Donc an ye sigi kɛ o de kama cogo min na ɔkɔliso bɛ jɔ cogo min na kɛnɛyaso bɛ jɔ cogo min na culture fɛnɛ baara yɔrɔw o yɔrɔw ka jɔ collectivités fɛ. An ka marabondaw ka nin kɛnɛ collectivité territoriales seko ni dɔnko tigilamɔgɔw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni hakilina ɲuman in lapasali kɛnɛ kan bawo ko sigidaw ka taaɲɛ n'u ka yiriwa ani seko ni dɔnko bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ. Ni hakilina ɲumanba ye mara tamabɔli ni a ma se ka taga seko ni dɔnko kɔ a y'i sinsin seko ni dɔnko de ma nka a sinsinna seko ni dɔnko kan nka bi in na seko ni dɔnko jɔyɔrɔ ma ye an ka PDCAQ la. Nka colloque kɛ bi in na k'a ɲini k'a dɔn seko ni dɔnko o bɛ se ka kɛ don ba la an ka programme de développement économique ni social et culturel parce que a b'a kɔnɔ se in b'a kɔnɔ ye culturel mais a bɛ waleya cogo jumɛn na an m'o se k'o de sɔrɔ fɔlɔ. Hakili la n'a ma ɲa bi in na ko ministère de la culture collectivités o ni acteurs bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan a bɛɛ jɔyɔrɔ bɛna kan ka jira i la o. Ka d'a kan an yɛrɛw b'a fɔ an ye ko jɔyɔrɔntan o bɛ jamana ci. Ni bɛɛ jɔyɔrɔ jirali la bɛrɛkɛ tɛ fagoya bɛɛ tɛna i jɔ i jɔyɔrɔ la k'i seko n'i damajira jɛ. An b'a yira la k'a fɔ nin kɛnɛ in kan ɲɛfɔli caman kɛra maaw ye an ka seko ni dɔnko octobre kalo in denfa fɛ Jaaje Yakuba Daɲogo ka ɲɛfɔli bonya marabonda ɲɛmaaw ye sigidaw ɲɛta baaraw bɛɛ lajɛlen jangato kosɛbɛ seko ni dɔnko la. Wala ye sanyɛlɛma waati ma sɔrɔ lasigidenw olu bɛn'u ka sɛbɛnw di kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun tɛmɛnen lasigiden 8 minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma olu y'u ka sɛbɛnw di jamanakuntigi ma a y'u bisimila k'u n'an bɛ k'u sigila fala ye. Dɔw bɛ yen olu ye lasigiden an ka jamana tɔgɔ la nka olu sigilen tɛ an fɛ yan Bamakɔ olu ka sɛbɛnw sa o dira an ka jamana ni jamana cɛ siranabɔ minisiri ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Ablaye Diop ye. Maa minnu nana sa lasigidenya la o ye Kalidu Eastern Kan ye Gudaro ale ye Pakistankaw ka lasigiden ye nka ale sigiyɔrɔ min nana bɛn Algérie o jamana ma fala ye. Maa wɛrɛ min nan'o kɔfɛ o ye Andrea Vicassono ye ale ye min ye Indonésie lasigiden ye Mali la ale sigiyɔrɔ min nana bɛn Dakar ma.
min wɛrɛ nan'o kɔfɛ sa o ye Dr Gabor Levent Zarakata ye ale ye Hɔngirikaw ka lasigiden ye ale fana sigiyɔrɔ bɛ bɛn Algérie ma maa wɛrɛ min nan'o kɔfɛ sa o ye Madame Ursula Farancini ye ale ye Autrichekaw ka lasigiden ye ale fana sigiyɔrɔ bɛna bɛn Dakar ma min nana ka da o kan sa o ye Eduardo Nwanduana ye ale ye Burundikaw ka lasigiden ye ale sigiyɔrɔ o bɛna bɛn Abuja ma Nigérakaw olu fɛ yen ni maa minnu filɛ nin sa n'u y'u ka sɛbɛnw di Fala ye u ni Abilaye Diop ka minisiriso mɔgɔw bɛ baara kɛ bonya ni karama kɔnɔna na baara minnu bɛ yen sa ni olu kan ka kɛ ka kɛ n'an ka taabolo kuraw ye Abilaye Diop y'o ɲɛfɔ olu yɛrɛ fana ka kuntinnaw ye min ye u b'a fɛ baaraw ka kɛ cogo min u fana y'o dantigɛ Abilaye Diop ye sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen a na tila ka di jamanakuntigi ma sabula ale de ye ko in bɛɛ lajɛlen kuntigiba ye Fala ye minisiriso min bɛ an fɛ yan k'a fɔ kɔkan kibaruyaw la sa an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la Senegalikaw fɛ yen aw ka cɛ aw terikɛ tɛ de Mari Sagna t'aw teri ye de kiba terikɛ tɛ wa Mari Sagna ale taara Senegali wasabulon na Fala ye octobre kalo tile 20 ani n'o ye Guy Mari Sagna ye ko fɔ Macky Sall ka wele bɔgɔ jeninen kan wasabulon mɔgɔ y'a yira sa k'a nana n'o sɛbɛn min ye k'a tɛ se ka tɛmɛ ko sabula a kan ka kɛ cogo min na ka kɛ ni wasabulon yɛrɛ sariya ye k'a y'o bɛɛ sɔsɔ a ko ni Ala sɔnna a ma a bɛ segin sɛbɛn kan k'a lakurakuraya k'a dilan ko fɔ Macky Sall n'o ye Senegali jamanakuntigi kɔrɔ ye ko fɔ k'a wele bɔgɔ jeninen kan Kodiwarikaw fɛ yen kalata jaabi bɛɛ lajɛlen bɔra ka ban a yirala sa k'a fɔ ka commission maaw fɛ Fala ye min ye Alassane Dramane Ouattara ye ko min ye san 5 kura o dira a ma nin bɛna k'a siɲɛ 4nan a ka sigi jamanakuntigiya la Kodiwarikaw fɛ yen o la sa jɛkulu minnu bɛ yen n'olu tun kɛra kalata in na sa n'o ye Dr Simone Eive Bagbo ye n'o ye Laurent Gbagbo furumuso kɔrɔ ye Fala ye ale ye dantigɛli kɛ kununko Kodiwarikaw fɛ yen n'o y'a sɔrɔ a ma sɔn ka i da don a la k'a fɔ ko ale kɔni jɔyɔrɔ ko a ko kalata in k'a y'a jaabi mɛn ko nka ko kɛlɛ k'o bɛna na to sen na ko sabula ko kɛlɛ dɔrɔn de bɛ maa nafan Benenkaw fɛ yen fanga ngwaradalaw ka maa mafalenba min bɛ yen o ka tɔn olu ka cɛbɔ yɛrɛ k'ale tɛna na ye jamanakuntigi kalata la dɛ kalata min kan ka kɛ avril kalo nata tile 12 u ka cour constitutionnelle y'a yira sa k'a fɔ ko fanga ngwaradabaw ko olu kɔni sen tɛna na yala ko sabula ɲɛbila baara min bɛ kɛ n'a fɔ ma ko parrainage ko u ka o sɛbɛn ko olu jɛlen tɛ nka min ye parti politique ninnu ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko sariya sɔsɔ don sariya sunba yɛrɛ y'a yira ko sariya sɔsɔ tɛ Fala ye maa min bɛ yen sa n'o o ye maître Agbojo ye ale a n'a ka maa min kan ka bila sɛbɛn kelen kan ka kɛ cɛbɔ ye ko olu fila bɛɛ lajɛlen bɔra la nka min ye fanga yɛrɛ bɛrɛbɛrɛlitɔ min bɛ fanga la u fɛ yen bi olu ye wasa don maa min na sa n'o ye Rémi Wadangi ye ale kɔni tɛmɛna ka taa fara min ye Paul Ogbebe kan k'o ye fanga sinamatɔ maa ye nka ko o man ŋɔɲɛ kosɛbɛ opposant modéré a tubabukan sugu bɛ politiki ko in na Fala ye Nigériyakaw fɛ yen Nigériya ka nafolotigiba n'o ye milliardaire ye n'o ye Aliko Dangote tɛ wa Fala ye ko min ye a ka taji bɔyɔrɔ k'a bɛna na dɔ fara a kan dɛ 1,000,000 ani tila k'a bɛna na o pétrole o taji de bɔ o baril de bɔ ka kɛ ni laɲini ye laɲini min bɛna na to sa a bɛna na raffinerie belebeleba min sigi sen kan min ye raffinerie kura in ye a yɛrɛ ka fɔ la sa ko a baara bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka kɛ ka ban joona wa ko n'o sigira sen kan min ye Nigériya ye a ka raffinerie ɲɔgɔnna tɛ kɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na wa a bɛ bonya hali ni Indiyɛnw olu ka jamangari a bɛ bonya n'o ye pewu o la Dangote y'a yira kunnafonidilaw la sa k'a yira k'a fɔ ko raffinerie ɲɔgɔnna tɛna na kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na ko sabula ko a bɛna na taa sigi Indikaw olu de fɛ yen Cameroun kalata jaabi bɔra Fala ye min ye jamanakuntigi kɔrɔ ye ni ale yɛrɛ ye se sɔrɔ a yirala sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ masurunamɔgɔw u ni ale yɛrɛ k'u kɔni ma se ka nisɔndiyaba kɛ ko in na ko ye Fala ye sabula min ye Isa Coroma Bakari ye ale ma sɔn jaabi ma cogoya si la ale min kɛra 2nan ye a nɔfɛmaw n'a kanubaw k'u ye wulikajɔ kɛ Garouakaw fɛ yen ani Doualakaw fɛ yen maaw y'a yira sa k'a fɔ ko fanga kɔni ye sɔrɔdasiw labɔ Yaoundé baara ma se ka kɛ maaw y'u ka butigiw datugu ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen datugu ka t'u ka so min ye wulikajɔ kɔni bɛ fan caman fɛ maa caman bɛ yen sa ko olu kɔni kɛlen don k'u yɛrɛ minɛ Garouwa fana ko yen kɔni ko basigi nana kununko sufɛ
ko nka ko sɔgɔmada in bɛna na wolo min na maa t'o dɔn keniyakaw fɛ yen u ka maa ta avion fitinin dɔ min bɛ maaw ta minnu bɛ taa yɔrɔ sanumanw lajɛ fala ye o avion k'o taara firi koyi maa 11 de tun b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ani pankuru bolibaw u bɛɛ lajɛlen tora ko in senfɛ min ye maa ninnu ye sa ko tunkarankew fɛnw don turisiw don minnu bɔra jamana wɛrɛ la ka na u tun bɛ fɛ ka taa u ka Masai Mara in ka taa o yɔrɔ de lajɛ n'o ye yɔrɔ sawulen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya keniyakaw olu fɛ yen États-Unis Maryland kiiritigibaw olu tun y'a jira sa k'a fɔ ko min ye polisini ye ko ale kɔni ka lajɛ sa ka taa bila jamana dɔ kɔnɔna fala ye o tun ye Libéria de sugandi nka a nana ye k'a fɔ ko Libérakaw olu kangaran u ma sɔn fiyewu maa kofɔlen min filɛ nin ye sa ale yɛrɛ kɔni ka ko gɛlɛyara kosɛbɛ a ka sunadonbaw a n'a furumuso olu bɛɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa bilayɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na min ye maa kofɔlen ye sa a ka sunadonba n'o ye Maître Simon ye o y'a jira sa ko waleya min filɛ senna États-Unis bolo nin ye fala ye ko nin tɛ ko kɛcogo ye nin tɛ maaya kɛcogo ye ka maaw ɲini k'u t'u ta k'a fɔ ko sɛbɛn t'u la ka t'u bila jamana wɛrɛw la ko wa ko farafinna jamana caman kɛlen don k'i bolo don nin ko in na bi nka a ma bɛn kosɛbɛ maa caman ma ko wuli ka jɔ ka kɛ yaasa États-Unis bɛ se ka bɔ nin dabolo in ale ka cogo min na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 76 75